Partout où la solidarité s'exprime, HDFM est à l'écoute. Bienvenue dans la revue humanitaire. Le magazine qui retrace les actions, les défis et les espoirs du monde humanitaire au Mali. Alamebao ani yantuma ayo bisimila bunadamadenya ani yiriwa radio so HDFM ka bunadamadenya kibaraw kene kanana min bena sinsin Ocha Mali ale ka kunafoni gafe kan min lawaleyala février ani mars kalo samba flan mugan ani woro barakelenw kan bakurbayala an bena kuma min ye Ocha Mali ale ɲɛma ba ka taama ye faso maliba kɔnɔna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ samba flan mugan ani woro bunadamadenya dɛmɛ musaka ɲini kuma na kɛ o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen nɔ min ye bunadamadenya cakɛlaw olu ka lakwali ka taa se denmisɛnninakaw tangali mɔ fo ka taa se min ye maa minnu ni olu lasɔrɔli ka gɛlɛ jamana in kɔnɔ waasa ka se ka dɛmɛ sɔrɔ olu lasɔrɔla sira minnu fɛ an na kumaw ka n'o fana bɔra yen denmisɛnninw olu kɔkɔrɔma doni ani musow olu ka musaka yiriwa siraw fo ka taa se Croix-Rouge Malienne olu ka wuli ka jɔw la an na kuma ni bɛɛ lajɛlen kan. Bienvenue dans la revue humanitaire. Février kalo tile naani samba filani mugan ani wɔɔrɔ min ye Ocha ale ɲɛmaaba a ye bisimila minɛ faso maliba kɔnɔna na ni o ye Anna Singer Amidi ye fɛn min ye a sele a ye lamɛnli kɛ ni ka faamuyali kɛ ka wulikajɔ kɔni sabati février kalo tile 5 a wulila ka i sen don wulikajɔ belebeleba la ni o ye samba filani mugan ani wɔɔrɔ buna adamadenya ale dɛmɛ fɛrɛ bolodali jɛrɛ a taara an ka jamana minisiri min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ani bunadamadenya yiriwa ma a taara o kɛrɛfɛ o kɛnɛ kana na min sen fɛ welewlemada kɔni kɛra k'a jira k'a fɔ bunadamadenya dɛmɛ samba filani mugan ani wɔɔrɔ kɔni kɔnɔna na u mako bɛ musaka min na o bɛ taa jɔ dolari wari miliyɔn 500 ani 77 n'a kunkanfɛn na min kɔni kɔnɔna na maa miliyɔn 7 n'a kunkanfɛn kan ka dɛmɛ ni min kɔni ye février kalo tile 24 ka taa bila tile 25 la Ocha ma ɲɛmaaba a wulila ka taa mɔbitikaw fɛ yen nɔ min sen fɛ ani maaw kɔni ye ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔnya maa minnu ni olu kɔni wulila ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ gɛlɛyaw ye Mopti ani Sarema fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ani denmisɛnninnakaw ani olu kɔni hakilina falenfalenw kɔni kɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a wulila ka taa sirakɔrɔ ka t'i ɲɛda projet kɔni kan projet min ni PAM ani World Vision ye u bolo di ɲɔgɔn ma k'a sigi sen kan waasa ka se ka sigida maaw ka se ka u kolo sinsin k'u kwadisi da gɛlɛyaw kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ a wulila ka taa Oronginde ka t'i ɲɛda olu ka lakɔliso kan lakɔliso min ni o kɔkɔrɔma donnen don UNICEF kɔni fɛ ni a bɛ denmisɛnninw kɔni bisimila denmisɛnninw minnu ni olu somɔgɔw bɔra u sigiyɔrɔw la u n'u jatigidenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ bisimila ekɔliso in na a ka taama in senfɛ mɔbitikaw fɛ yen nɔ a wulila ka taa u ka lapitaniso la lapitaniso min kɔni kɔnɔna na cakɛbonda min bɛ wele ko One Stop Center ni ale kɔkɔrɔma donnen don l'INFE fɛ fɛn min ye o cakɛbonda min bɛ maaw bisimila maa minnu ni gɛrɛntɛjugu ni tɔɔrɔjugu taara ka u sɛgɛrɛ n'an ko ma ko violence basée sur le genre nin cakɛbonda in san 2025 kɔnɔna na a ye min ye waliya 338 a y'o de kɔni sɔrɔ min ye VBG ale kɔni hukumu kɔnɔna na min kɔni cɛla min ye 100 sigila 37 olu kɔni ye gɛrɛntɛ ani tɔɔrɔjugu ye min kɔni sɔrɔla cɛnimusoya ale kɔni sira kɔni fɛ ka sababuya kɛ basigibaliya ani kɛlɛ ye. min ye Ocha ma ɲɛmaaba a wulila ka taa Gawukaw fɛ yen nɔ Gawukaw fɛ ka t'i sen jɔ u ka yɔrɔ la yɔrɔ min kɔni bɛ wele ko Kongo Gamu maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka na u kun kalifa yen nɔ a taara o maaw kɔni lajɛ a ka nin taama in kɔni senfɛ a yɛrɛ ye jateden dɔw kɔni sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ an ka jamana kɔni mago bɛ bunadamadenya dɛmɛ la kosɛbɛ waasa ka se ka maaninfinw danbe tanga ni ka jigiya kɔni di u ma Ocha ka nin kunnafoni gafe in a kumana min ye san 2026 bunadamadenya dɛmɛ musaka koɲaw kɔni kan k'a jira k'a fɔ maaw mago bɛ dɛmɛ la nka musaka sɔrɔta o ka jua Martikalo tile 31 san 2026 musaka min ni o sɔrɔla faso maliba ale buna adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔ o taara jɔ dolari wari miliyɔn 58 bɔɲɔgɔnko la
min kɔni cɛ la miliyɔn 54 o bɛ don min ye buna adamadenya dɛmɛ jaabiw la. Nka fɛn min ye laɲini o ye min ye dolari wari miliyɔn 577 n'a kunkan fɛn ye, ko n'i y'o ta k'a lajɛ 100 sigi la ko 9 dɔrɔn de kɔni sɔrɔla, min ye a tɔ dolari wari miliyɔn 527 ko o kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ. O bɛ mun jira? Ko b'a jira k'a fɔ jamana in kɔnɔ buna adamadenya dɛmɛ min kan ka ɲini ko ala tilancɛ ta tilancɛ o ma sɔrɔ fɔlɔ. Ka kɛ ni basigibaliya ye ani gɛlɛya kɔni kuntalajan ye jamana in kɔnɔ, maa miliyɔn 6 bɔɲɔgɔnko de bɛ minnu mako kɔni bɛ buna adamadenya dɛmɛ la. O de la jɛkulu min bɛ wele ko cluster abri et bien non alimentaire, ni o ye jɛkulu ye ni u bɛ dɛmɛ ta ka buna adamadenw sɛgɛrɛ waasa u bɛ se ka kunsɔrɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min na ni ka dɛmɛ di u ma min tɛ balo nasira ye. Fɛn min ye o dɛmɛjɛkulu in ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka dɔ fara maaw kɔni ka dɔnniyaw kɔni kan. Ni OIM olu ka kɔkɔrɔma dɔnni ye, u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma, maa minnu ka baara ɲɛsin bɛ buna adamadenya dɛmɛ ma ani foroba cakɛlaw kɔni ma, ni ka lakɔgɔli caman kɔni kɛ u kunna. Février kalo san 2025 ka taa bila marisi kalo san 2026 la, min ye lakɔgɔli 8 bɔɲɔgɔnko o de kɔni kɛra, minnu kɛra babu senw kan. Kibaruya ale labarali taabolo ɲuman ka taa se min ye waati gɛlɛn kunbɛnni fɔ ka taa se bingani wale ka maaw kɔni tanga ka bɔ o ma, ani min ye maa minnu ni olu kɔni bɛ siyɔrɔ ɲini na o labaracogo ɲuman, dugukolo ka taa se min ye yiriwa badabada ani wari ale kɔni bilali dɛsɛbaatɔw kunna, o labaracogo ɲuman u kalanna o bɛɛ lajɛlen na. Laɲini ye mun ye? Ka se ka min ye dɛmɛ minnu bɛ kɛ a ka kɛ a kɛcogo la, waasa jaabi min b'a la ka ɲini maanifin sɛgɛnbaatɔw olu ka degun na, o jaabi ka se ka kɛ jaabi ɲumanw ye. Gafe in kumana Gawukaw ka kamalenin kan, kamalenin min ni ale kɔni bɔra ko gɛlɛn na n'an ko a ma ko Amadi, ni a si tɛ tɛmɛ san 15 bɔɲɔgɔnko kɔni kan, min ye gɛrɛntɛnjugu ani tɔɔrɔjugu a ye nin bɛɛ lajɛlen ye a ɲɛ la ka da mun kan a minɛna min ye marifatajɛkulu kɔni fɛ ni ka taa a bila jagoya baaraw kɔni na, min kɔni senfɛ a sera k'i puruti ni ka boli, a bolilen kɔ a kɔni sera ka bilasira ni ka lafaamuyali kɔni di a ma, waasa waatilatɛmɛ cakɛbonda ka se ka o kɔni lasɔrɔ, min ye a bilasira ka taa fɛn min ye Gawukaw kɔni fɛ nɔ. Min wulikajɔ kɔkɔrɔma donna UNICEF kɔni fɛ, Amadi a sera ka min ye siyɔrɔ ani furakɛli ani balo kɔni sɔrɔ fɔ ka taa se fini ma ni ka hakiliw kɔni badala salo. O kɛra sababuya ye ni ka se ka Amadi kɔni kalan fɛn wɛrɛw la min bɛ tali kɛ jago nasira kɔni na. Amadi ale kɔni ka dɔ fɔ o kɛra sababuya ye ka se ka min ye maaw kɔni kalan fɛn caman kɔni na, bari sabu Amadi a sera ka bɔ a yɛrɛ la ni ka jira k'a fɔ gɛlɛya kɔfɛ maa bɛ se ka i ka ɲɛnamaya kura kɔni sigi sen kan ni ka ɲinɛ gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔ. OCHA ka nin gafe in kɔni kɔnɔna na min ye kuma kɛra Nervous jamana olu ka dɛmɛjɛkulu min ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ réfugiés kɔni dɛmɛli ma n'an ko ma ko NRC, olu ka wulikajɔ kɔni ka jamana in kɔni kɔnɔna na. Fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka ɲɛmaaba ni o ye Sylvia BKCC, ale de kɔni ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka hakilinajigi kɔni kɛ k'a jira k'a fɔ san 2026 kɔni kɔnɔna na, min ye jamana in kɔni kɔnɔna na, min ye maa caman kɔni bɛ minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔ, fɛn min ye maa caman bɔra u sigiyɔrɔ kɔni na, gɛlɛya ko o kɔni bɛ ka kɛ ni o kɔni ye min ye a jirala k'a fɔ musakantanya o fana bɛ yen nɔ jamana in kɔni kɔnɔ, min ye NRC maaw olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko olu na wuli ka min ye buna adamadenw mako bɛ dɛmɛ telima min na ka se ka o lase u ma. O ye mun ye? Ka taa maaw kɔni kɛrɛfɛ, maa minnu lasɔrɔli ka gɛlɛn, yɔrɔ minnu ni basigibaliya kɔni ɲɔɲɛnen don. Min ye NRC u ye a jira k'a fɔ fɛn min ye olu b'u sinsin min kan o de ye bolodiɲɔgɔnma ye u ni sigida maaw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ, waasa ka se ka baaraw kɔni boloda, baara min ni o bɛna kɛ sababuya ye ka kalanko ka se ka o kɔni jidi min ye jamanadenw ye, jamanaden minnu ni olu mago bɛ dɛmɛ la kalanko kɔfɛ ka se ka min ye u lakana, waasa u mago bɛ yiriwa badabada min na u ka se k'o sɔrɔ. Joyilakaw fɛ yen nɔ min ye wulikajɔ kɔni kɛra ni ka dɛmɛ kɔni lase
mauma kadaka demseni chama koni be minu koni tala ka se ka min ye kalan ale koni sira koni soro ani kalanso minnu be ka taa se demseni marayɔrɔ koni mo o cakɛbondaw olu koni bala ka o ɲini ka don a la o demsennakaw gɛlɛya caman de koni bɛ u dala nka wulikajɔw koni kɛra waasa o gɛlɛyaw be se ka ban cogoya min na. Cakɛbonda minnu fana bɛ denmisɛnninw bisimila gɛlɛya bɛ olu fana dala min bɛ tali kɛ baloko gɛlɛya ani minanko gɛlɛya. Février kalo tile 17 ka taa bila a tile 18 la san 2026 plan international Mali maw olu kɔni ye cakɛbonda 49 bɔɲɔnko de kɔni kokɔrɔma don minnu ka baara ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ladonni kɔni mɔ min kɛra sababuya ye ka denmisɛnnin 22,250 bɔɲɔnko ka olu kɔni dɛmɛ baloko nasiraw kɔni fɛ ani fɛn minnu tɛ balo ye u ka dɛmɛ sɔrɔtaw la min ye nɔnɔ ɲɔ tulu sukoro ka taa se makɔrɔniw o n'a ɲɔgɔnna caman ma min bɛ tali kɛ sanuyaminɛnw na nin dira nin denmisɛnninnakaw kɔni mɔ o wulikajɔ in kɛra sababuya ye ni ka denmisɛnninw caman kɔni ka dumuniko ka o basigi ni ka se ka min ye cakɛbonda minnu bɛ denmisɛnninw ladon ka se ka o dayɛlɛ u caman ye. Ɔrɔnginde Sokura komini na ni ale kɔni bɛ Mopti marabolo kɔni na wulikajɔ belebeleba kɔni bolo dara waasa ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la projet kɔni hukumu kɔnɔ projet min ka wulikajɔ de ye sen yɛrɛ kɔrɔ o bɛ se ka jidi cogoya min na ni a lawaleyala baɲumankɛtɔn AMSOD ni a jɛɲɔgɔn NRC maaw kɔni fɛ ni a musaka kɔni bɔra Norvège jamana kɔni kɔnɔna na u ka wulikajɔ kɛra sababuya ye ni ka min ye maa 70 bɔɲɔnko minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la ka se ka olu kɔni ka baara ka se ka o kɔni yiriwa fɛn min kɔni kɔnɔna na o maa ninnu kɔni ye baganmisɛnnin 210 bɔɲɔnko u y'o de kɔni sɔrɔ ani a dala dumuni bɔrɔ 210 bɔɲɔnko o fana dira u mɔ waasa o bɛ se ka sɔrɔ u bɛ se k'o kɛ cogoya min na ni k'u ka denbayaw ta cogoya min na ka se ka u bɔ degun kɔni kɔnɔna na. Bɛnkara marabolo la ka kɛ ni dugukoloko gɛlɛya ye ani baloko gɛlɛya ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ani musolakaw olu kɔni bɛ tɔɔrɔ kɔnɔna na min ye projet top up ni a musaka bɔra daniba kɔni kunna ni a lawaleyala yajetu ani plan international Mali maaw kɔni fɛ fɛn min ye u ye muso jɛrɛjɛkulu kɔni kokɔrɔma don nakɔko la fɛn min ye dandoli ani tanganabɔ ye k'a ta février kalo la ka taa bila marisi kalo san 2026 kɔni na u ka wulikajɔ kɛra sababuya ye ni ka pomme de terre ɲuman ani tomati ɲuman o kɔni sɔrɔla min ye maa 50 bɔɲɔnko kɔni fɛ minnu fanba bɛɛ ye musolakaw ye o bɔra olu ka nakɔw kɔni kɔnɔ baloko dɛmɛ kɔni kɔfɛ min ye nin maa ninnu u sera k'u ka sɔrɔw kɔni yiriwa ni ka se ka u kɔ da baloko gɛlɛya la u ka sigidaw la gafe in kumana Croix Rouge maaw olu ka san 2026 buna adamadenya dɛmɛ baarakɛta o fɛɛrɛ bolodali kɔni kan min kɔni kɔnɔna na Croix Rouge y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɛmɛ ta ka maa 2 miliyɔn n'a kunkanfɛn kɔni de sɛgɛrɛ ka kɛ ni basigibaliya ye an ka jamana kɔni kɔnɔna na ani waati yɛlɛma Croix Rouge kɔni ye a jira k'a fɔ u ye fɛɛrɛba kɔni boloda min kɔni bɛna ɲɛsin jamanadenw kɔni dɛmɛli ma minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔni kɔnɔna na u ka baara bolodalen kɔni hukumu kɔnɔna na min ye u ka cakɛbonda 612 bɔɲɔnko ani kɛnyɛrɛye cakɛla maa 10,000 bɔɲɔnko u jigi kɔni dan bɛ olu de kan waasa ka se ka maa caman kɔni dɛmɛ u ka maa dɛmɛtaw la u kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ min ye maa 930 ani 10 bɔɲɔnko k'u bɛna dɛmɛ ta ka olu de kɔni sɛgɛrɛ min ye dɛmɛ telima kɔni na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye maa 608 bɔɲɔnko ko olu kɔni bɛna dɛmɛ waati yɛlɛma ani min ye sigida yiriwa kɔni hukumu kɔnɔna na maa 100 ani 59 bɔɲɔnko olu bɛna dɛmɛ minnu ye tungana taalaw ye ani maa minnu bɔlen don u sigiyɔrɔw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen maa 366 bɔɲɔnko olu ye dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli maaw o n'a ta k'a ɲɛsin o maaw ma waasa u ka se ka bɔ dɛnkɛrɛfɛya la o bɔlen kɔ yen nɔ maa 200 bɔɲɔnko olu na dɛmɛ min ye ka se ka u magwɛ ko ni bolodiɲɔgɔnma kɔni ma kɛ min ye Croix Rouge kɛlen don ka nin dɛmɛ min kɔni bolo da n'u ma dɛmɛ kɔni sɔrɔ min ye maa 2 miliyɔn bɔɲɔnko olu kɔni bɛna to dɛmɛ sɔrɔbaliya ye jamana in kɔni kɔnɔ.
Alamɛbaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Ni kun ye buna adamadenya dɛmɛ kibaruyaw kɔni ye min sinsinna OCHA Mali olu ka février kalo ani mars kalo san 2026 o kunnafoni gafe kan. Ni kibaruya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔfɛ a yira k'a fɔ an ka jamana kɔni kɔnɔ buna adamadenya lahala a kɛlen don jɔrɔna ko ye hali n'a y'a sɔrɔ fɛn min ye jaabi jɔnjɔn olu dɔw kɔni dira ni kibaruya ninnu kɔni kɔnɔna na ka gɛrɛ jamanadenw na jamanaden minnu ni tɔɔrɔya kɔni bɛ o kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ min ye musaka o magoya fana bɛ yen nɔ ka taa se buna adamadenya baarakɛlaw olu lakoali ma denmisɛnninw kɔkɔrɔma donnen ani k'an sinsin an ka jamana waleyaw ka waleya minnu ni o ye yiriwa siraw ye musow ka sɛnyɛrɛkɔrɔ jidili Croix-Rouge Malienne olu ka wulikajɔw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ladiriya la bunadamadenya ni yiriwa arajoso HDFM lamɛnli la kunnafoniya ni lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jara ye a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Partout où la solidarité s'exprime, HDFM est à l'écoute. Bienvenue dans la revue humanitaire. Le magazine qui retrace les actions, les défis et les espoirs du monde humanitaire au Mali.